Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani o tagadi aw bɛɛ lajɛlen ma limana aw ni ɲan. Joliba TV radio Joliba fana an lamɛnnen don o Segu Sikaso bɛɛ lajɛlen an ka bɔlɔlɔw sanfɛ b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma aw bisimila. Sɛbɛnw olu lakali kɛnɛ ka gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafoniw fɛ don o don u ka wuli ka jɔ don ka fara ɲɔgɔn kan mana anw ta ye ka se kama yɛlɛma ka lakale walasa a bɛɛ bɛ se ka an kunnafoni cogo min na nin y'an sigilen o kɛnɛ kan ye juma ye a bɛ bɛn mɛ kalo tile fila ni b'a fɔ juma hɛrɛ n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma jamana gafe minnu bɛ an bolokɔrɔ bi a bɛ tali kɛ l'essor mana ka fasiri sɛbɛn ka taa se nouvelle horizon ale ma histoire de Bamako bi yan la nouvelle république ale fana bi ye les bi yan ka se aujourd'hui Mali ni kunnafoni sɛbɛn ninnu b'an bolo an bɛna lakale a bɛɛ lajɛlen ka faamuya kama jamana an b'a daminɛ ni min ye o ye l'essor ye l'essor ko min ye jamana kɔnɔna kalataw de bɛ labɛn na nin wagati ninnu jɛkulu min bɛ yen ka se ka taa baaraw labɛn kɛ n'a ma ko autorité indépendante de gestion des élections e ka baaraw ka se ka dafa baaraw ka yɔrɔw la ko jamana ɲɛmɔgɔw ye fura wɛrɛ bila indépendance élection mɔgɔw k'u dɛmɛ ka baara la k'a ma ko comité technique jamanaw ni comité technique min filɛ nin ye comité technique d'appui min filɛ nin ye ni ayiwa baara bɛna ɲɛsin ka se ka EJ n'o ye jɛkulu min bɛ yen bi n'a ye kalata koɲɛ bɛɛ lajɛlen de bolo yɛrɛla k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ minisiri cɛmabɔli kunna colonel Abdulayi Mayiga ale de ye hakilila dɔ ta kalo tile 15 fila ni sariya de don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛ se ka indépendance de gestion des élections sabu baara min bɛ kalata baaraw ye baara ninnu ka girin kosɛbɛ se ka EJ boloma dɛmɛ baara ninnu na baara wɛrɛ boloda walasa ka baara ninnu sira sɔrɔ i n'a fɔ laɲini min bɛ yen ka se ka kɛ basigi min n'o ɲininen ka sabati ani comité in sigira sen kan comité in k'a ka baara bɛna bɛn fɛn damadɔ ma o de ye ka n'i y'a lajɛ ka kalata yɛrɛ baara bɛ se ka kunnafoniw bɛ se ka carin cogo min na ni kalanw n'o ye formation ye se kalata minɛnkow ma olu yɔrɔw la cogo min na ka se hali kalata yɛrɛ baara ni min n'o kan ka di ni fɛɛrɛ min kan ka siratigɛ la walasa ta baara laɲini min b'a la a ka se a seyɔrɔ la ko ayiwa comité in ka baara bɛna bɛn a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ maa 21 ɲɔgɔn na o de bɛna bila a kɔnɔna la yirala k'a fɔ bolofara minnu bɛ yen ni o ye baarakɛyɔrɔw ye dɔ bɛ tali kɛ ko ka kunnafoni di yɔrɔw ni administration n'o ye papier ɲɛnabɔ yɔrɔw ye ayiwa min bɛ tali kɛ EJ yɛrɛ bɛ dɛmɛ sira minnu kan walasa kalan bɛ se ka cogo min na o kama ni comité in a ka baara bɛna ɲɛsin nin de ma kunnafoni filɛ Sulemani Siribe de ka fasiri don an y'a bɔ l'essor kɔnɔ aw bonya n'an bɔra l'essor kɔnɔ fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko nouvelle horizon ale y'a jira k'a fɔ ko san 10 tɛmɛnen kɔfɛ min ye ayiwa saraw ka min bɛ u ka jɛkulu min ni ale de tun bɛ yan nɔ walasa se ka Mali finiti kalan kɛlɛ taabolo la ni ka kɛlɛ taabolo yira u la k'a ma ko mission de formation Union européenne au Mali EUTM mana ko EUTM filɛ nin ka a bɛna kɔ don Mali la san 10 a kɛlen kɔ k'o kɛ Mali kɔnɔ sanfɛla la ni y'an yɛrɛ dira avril kalo tile 11 tɛmɛnen saraw ka yɛrɛ jɛkuluba n'o ye Union européenne ye bonya bɛ ma Borrell ale de ye nin kuma fɔ k'a fɔ ko ayiwa ka bolofara min n'a bɛ Mali
ka baara bɛnnen bɛ ka Mali dɛmɛ kɛlɛ kalanw na ni ka fɛn caman na min ye ya nasiraw ye ko ITM a sɛbɛntiyara sa u ka baara nin y'a bannen Mali pewu ko u y'u ka minɛnw yɛrɛ cɛ kununko alamisa kalo tile 19 san 2020 b'a yira k'a fɔ EUTM yɔrɔ ale nakan ni maaw hakili b'a la janvier kalo dɔ tile 17 san 2013 EUTM nana a nakan kun ye mun ye se ka Mali finitigiw dɔ fara u ka dɔnniya kan dɔ fara u ka jija kan walasa kɛlɛ taabolow bɛ cogo minnu na ka se ka o yira finitigi ko n'i y'a lajɛ kabi u nana u sera ka kalan kɛ min kunna se maa 5000 ɲɔgɔnna ma ko olu ka se maa 700 ɲɔgɔnna ma minnu yɛrɛ bɔra jamana wɛrɛw la minnu de nana ni kalan kɛ Mali kɔnɔ yan nɔ k'a fɔ baara kɔni fɛn o fɛn bɛ yen bando b'a la mana ko EUTM baara jɔlen filɛ nin la yan Joseph Borrell ale kɛlen kɔ ka ɲɛfɔ dɔ kɛnɛ ka européenne a ka jɛrɛ min n'o kɛra ka fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ diɲɛ fɛ ka koɲɛ k'a fɔ ko Mali ta min bɛ yan fɛn min k'ale ka baara a jɔlen sabu mana ko ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilila ma se ka kɛ kelen ye kosɛbɛ Barkan ale talen kɔfɛ n'o ye Faransi ka kɛlɛcɛw ye sabu k'u nana ye k'a fɔ EUTM bɛ yan kun kama ni jamana ɲɛmɔgɔw ma se ka kumakan jɔnjɔn fɔ u ye u bɛ se k'u sinsin min kan ka baara kɛ ni o ye u nana ye sa k'a fɔ kɔni tɛ wuli la yan ka taa o de ka fisa u ka to yan nɔ o de kɛra taali yɛrɛ sababu yɛrɛ ye jamanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ jamanaw yan'an ka Nouvelle Horizon bila a y'a yira k'a fɔ ko Morokiya Dunbiya n'u kama ko Madame Vie Chère dɔw yɛrɛ k'a ma ko Rose Poivron Rose Poivron ka ko jamanaw ko bi sariya ani sariya bɛ ɲɔgɔn na ka sababu kɛ mun ye min ye Morokiya Dunbiya n'o ye Rose Poivron ye jamanaw ni dɔw k'a ma ko Madame Vie Chère aya ko a ye sariya kun y'a ɲini a fɛ ko a ka 1,000,000 de sara ni 1,000,000 sarala a bɛ sɔrɔ ɲɛbɔda bɛ sɔrɔ a ma yan'a ka kiiri dɔ communicatif tribunal min ni o y'o laɲini kɛ jamanaw a nana ye k'a fɔ Rose Dunbiya a kɛlen kɔ ka 1,000,000 sara ko nka hali sisan Rose bɛ kaso la jamanaw munna nka ko Rose Dunbiya bi na sɔrɔ jalaki min binnen bɛ a kan o de ye ko ayiwa a ka kuma ninnu kɔfɛ a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ k'a tilala ka jalaki bɛn min ye furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw kan ko ni jaabi bɛ ale yɛrɛ ka baara la k'a bɛna fɔ falaki ko furancɛla baaraw ma ɲɛmɔgɔw ma baara foyi kɛ bi ale yɛrɛ bɛ se ka tɛgɛ ɲɛsin min ma k'a bɛna fɔ 0% min ye baara tɛ yen bi furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye baara min kɛ Rose Dunbiya ale ye baara min na jamanaw o kuma ninnu fɔlen kɔfɛ min ye collectif pour la défense des militaires n'o ye CDM maaw ye olu de wulila ka taa wele bɔgɔ jeninen kan ka yira a la k'a fɔ ko a ye nin kuma min fɔ nin ye tanamako de ye ka fanga ma o de la bi na Rose Dunbiya b'o kaso la de la communicatif tribunal ale ye tɛgɛ kala waati min na ko waati dɔ la kun ɲinina a fɛ ni jateminɛ kɛ yɔrɔ kabi mars kalo 13 bɛ boli n'o ye musow ka kaso ye ko n'i ye jateminɛ kɛ fana mɛ kalo daminɛ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɛ kalo tile 3 tɛmɛnen san 2023 na Rose fɛ ko a ka 1,000,000 de sara ko la ka taa liberté provisoire la somɔgɔw kɔni kɔrɔtɔlen o ko la sa olu ka sɔrɔ ka wari fara ɲɔgɔn kan teliya yɛrɛ la ni hali u ma sara u ka avocat la sabu kuma de fɔlen bɛ yan ko wari in sarala ko nka ko Rose Dunbiya ka avocat n'o y'a ka lafasaliba ye ale t'a kan ko de nana kɛ ko yɛrɛ gɛlɛma yɔrɔ ye min ye maître Kasum Tapo ale yɛrɛ ko k'ale y'a f'u ɲɛna ko u filɛ nin ka wari min sara nin ko wari in kɔni wari in bɛ tiɲɛ u bolo walima wari in u b'a fili fiɲɛ fɛ sabu u tɛna sɔrɔ bilen Rose fana tɛna bɔ kaso la limanaw ko de ko dalen filɛ kɛnɛ kan nin ye ko nka maître Kasum Tapo ko ale kɔni jigi b'a kan yan'a ka kiiri dɔw cɛ yanni juin kalo tile 14 cɛ a bɛ sɔn ka bila yan'a ka kiiri dɔw cɛ nka limanaw ko in fana na min fana y'a la gɛlɛya ye o de ye k'a fɔ avocat min filɛ n'o ye maître Kasum Tapo ye a ko ni ale kun lamɛnna a kun tɛ se nin yɔrɔ ma nka limanaw min y'a to Rose Dunbiya fana bɛ kaso la sisan era k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ procureur ale de kun fɔra ko Rose Dunbiya ka bila ale de ye yamaruya di
instruction ma ko rozo wɛrɛw b'a kan min tɛ nin si ye f'a ka to ka wari sarala nka u ma ko ɲɛɲini o de kɔlɔlɔ filɛ dɛ limanaw nouvelle horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko soir de Bamako ale y'a yira k'a fɔ ko an ka taji feerela dɔw bɛ yen nɔ n'o ye station ye ko olu bɛ sɔn ka taa baarabila la don nataw la a bɛ n'a fɔ mankan wulilen bɛ yen kosɛbɛ station dɔw bɛ yen ni o ye Mayaf Gambi service da service ko ninnu baara bɛ sɔn ka ko ninnu fɛ don nataw la sababu kɛ ko ka baarakɛlaw ka hakɛw o de ɲini bi n'i ye jateminɛ kɛ station fila bɛ yen n'o ye Sotaraka ani Yara service ye yirala k'a fɔ na don ko in na sisan yirala k'a fɔ fasiri kɔnɔna la ko kabini novembre kalo san 2022 ko u kun ye laɲini kɛ n'o ye baarabila sɛbɛn ye k'u bɛ fɛ ka taa tile 3 baarabila la k'o kɛ u ka hakɛw ye fana hakɛ minnu bɛ yen ni bɛnkanw de don bɛnkan ninnu sarakow b'a la fo ka dɔ fara sara kan yɔrɔ bɛnkan ninnu UNTM waati dɔ la ale tun y'a da don ko in na CNPM n'o ye Conseil national du patronat du Mali ale fana da don ko in na walasa cogo min na ko kabi san 2014 san 2019 ani 21 na ni bɛnkan in bɛ taji feerela ninnu n'u ka baarakɛlaw olu ni ko ka baarakɛlaw ka u ka hakɛ ka dɔ fara sara kan fana k'u tɔgɔ sɛbɛn UNPS ani AMO la ka u ka sara ka yan'a ka di u tɛgɛ ma ka banki la fana u ka saraw fana u ka min bɛ tali kɛ baarakɛla ka hakɛ o hakɛ bɛ yen ma ko bulletin de salaire ni sara di ma k'a fɔ ka sara de ye nin ye fana o n'a ɲɔgɔnna caman ka a yirana k'a fɔ nin si de ma don ba la sabu jɛkuluba min bɛ yen n'o ye organisation international du travail ye ale de bɛ nin laɲini kɛ baarakɛla ka se ka bila a kan kan minnu kɛra min ye nin station tigi ninnu n'u ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ kan ninnu de ma ka don ba hali sisan o de la taji feerela ninnu y'a yira ko ntɛnɛn natɔ in yɛrɛ mɛ kalo tile 22 u bɛ sɔn ka taa baarabila la baarabila min ni maa tɛ a waati dɔn u bɛ tile saba de k'a la fɔlɔ o mana bɔ yen u bɛ n'a fɔ heure 96 u bɛ o tugu a la mana n'o si ma fɛn ɲɛ baarabila pelenketenw o bɛ sɔn kunnafoni filɛ an ye nin bɔ fasirili sɛbɛn le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an tora fasiriw lakali la min bɛ tali kɛ la nouvelle république ale bi yan nɔ mana nouvelle république y'a yira k'a fɔ ayiwa limanaw nin wagati in na ko dɔ bɛ Bamako yan min n'a kɛmɛ ka maaw jɔ kosɛbɛ o de ye ka maaw ta ni u ye ko nin waati laban in na min ye Bamako yan i b'a sɔrɔ fin de bɛ tunu o kɔfɛ limanaw maaw bɛ makun i b'a fɔ ni gabakuru cɛ la ko i bɛ kuma a ko la maa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu bɛ ta ka tunu ni u ye i b'a sɔrɔ hali n'u bilala u fana bɛ to makun kɔnɔna la u yɛrɛ tɛ taa hali ko da sariya ɲɛkɔrɔ mun de bɛ ka ko in yakubaya an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan nɔ n'u jirala k'a fɔ n'a kow kɛra sariya bɛ wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛ yen limanaw a tɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ dayɛlɛ nka datugu fasiri n'o ye la nouvelle république ye a y'a yira k'a fɔ waati dɔ sera sa an ɲɛmɔgɔw nin ko in na mɔgɔninfin ka tunu nka a bɛna a tigilama yɛrɛ tɛ ɲɛfɔli kɛ a ka tunu cogoya la a tɛ ɲɛfɔ kɛ maa minnu y'a ta ka taa n'a ye a tɛ ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ayiwa n minɛna nin de kama foyi tɛ fɔ a ko la limanaw o ko kɔni yen bɛ ka to yen ten bɛɛ ye fanga min bɛ an fɛ yan n'o ye démocratie ye limanaw a bɛ dankari kɛ o la n'a bɛ dankari kɛ démocratie la limanaw hali hadamaden min yɛrɛ n'a bɛ ta ka tunu n'a ye e yɛrɛ ka hakili k'a bɛ sɔn ka dankari kɛ i ka maaya yɛrɛ taabolo la sabu n'a fɔra k'a fɔ i ka ta ka tunu limanaw e t'a dɔn maa min taara n'i ye min bɛ taa k'i la i yɛrɛ t'o dɔn i bilalen kɔfɛ min bɛ k'i la i tɛna o fana dɔn limanaw a dɔ bɛ dɔ la maa minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko psychologue minnu bɛ hakilila baaraw kɛ minnu bɛ hakilila banaw furakɛ olu caman de y'a yira k'a fɔ nin bɛ dankari kɛ adamaden
ala kosɛbɛ. O de la tiɲɛ don démocratie bɛ an fɛ yan an bɛ ka o makaran walasa bɛɛ ka kuma ka di bɛɛ ma nka ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ n'a ye k'a fɔ bi fana o de bɛ fɛ ka sen bɛ fɛ ka tereke o de kan ni a la kojuguma yɔrɔ ye min ye fɔ a ma kofɔlenw u bɛ ta ka tunun nka dɔw bɛ yen ala ma jan kɛ u ka ɲɛnamaya tɔ dadigi kɛ u ka ɲɛnamaya tɔ la yɔrɔ a ma se o ma o de la min ɲininen don bi k'a fɔ an ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ kɛ ni wale ninnu na minnu bɛ kɛ bɛɛ maaw bɛ bali ka tunun maa t'a dɔn maa min ta u t'a kun min tɛ o dɔn kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ la nouvelle république aw bonya ba jamanaw n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko les échos welewele ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nin wagati in na yɔrɔ kɔlɔlɔ ko tile in na ala k'a fɔ maaw ka ko fitinin kɛ koba ye n'u k'a ma ko buzz kan na jamanaw ni de ɲɔ ɲɛ bɛ an ka jamana kɔnɔna la i yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛ fan caman fɛ bi i b'a sɔrɔ ko fitinin a bɛ koba ye mɔgɔw bolo sabu bɔlɔlɔ ko tile in na i b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔlɔlɔ ninnu sanfɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ i b'a sɔrɔ ayiwa dɔ b'a ɲini ka ko fitinin ka sama ka kɛ koba ye limanaw tiɲɛ don buzz in ko kunnafoni taasira dɔ don a bɛ se ka kɛ sababu ye ka i yɛrɛ mago bɛ jama hakɛ min na ka se ka ɲɛsin i ka laɲini ma o bɛ se k'a kɛ ka kɛ yɛrɛ ko damatɛmɛ ye walima ka ko minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ tɛ faamuya fiyewu walima ko minnu bɛ yen nɔ n'o olu tɛ hadamadenya tɛ jɛ ni o ye ka o kɛ ko buzz ko dan b'a yɛrɛ ye an ka jamana kɔni tɔn bɛ o de la jamanaw n'i y'a lajɛ buzz min filɛ ni nanzarakan don n'a kun de ye ka jama ɲini ka kɛ i yɛrɛ kan ayiwa ka ko fitinin k'o sama ka kɛ koba ye fasiri n'o ye eko ye a y'a yira k'a fɔ bi caman de bɛ yen o bɛ boli la ayiwa buzz ko in nɔfɛ ala k'a fɔ n'i taara an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la réseaux sociaux ninnu bi in na ko kɔni kɛ bɛ damatɛmɛ ye bolo yɛrɛ sen tɛ k'a kunbɛn dɔw ɲininkara a ko la i n'a fɔ Ayisata Fofana e y'a yira k'a fɔ ko e yɛrɛ ye feerekɛla de ye k'ale tun bɛ feere kɛ TikTok sanfɛ ko ale nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'i ma ko dɔ kɛ ko min bɛ dabali ban walima ka ko dɔ kɛ ko min bɛ se k'a to maaw dabali ban u ka se ka ɲɛsin i ma k'ale tɛna se ka feere kɛ o de la ko ale tɛmɛna n'o sira de ye bi in na ale ye maa caman sɔrɔ minnu bɛ ka ale ka feerefɛnw san ka ɲɛsin ale ma ko bi caman yɛrɛ bɛ yen limanaw ko an tɛ sɛbɛko yɛrɛ fɛ fɛn fɛn ka d'an ye o ye hali ko min bɛ yen ni kun tɛ a la nafa foyi tɛ a la i b'a sɔrɔ an caman bɛ yen an bɛ boli o de sɛbɛko tɛ nafa de sɔrɔ mali kɔnɔna la bi in na ni buzz ko kuma ninnu fɔra ka ban jama fanba de bɛ girin ka taa yen nɔ nka maa dɔ fana ɲininkara n'o ye Aliyu Fɔnba ye ale y'a yira k'a fɔ buzz ko in tiɲɛ yɛrɛ la ale ye min jateminɛ a la ko dɔw bɛ ka kɛ a la min man ɲi ko misalila ko arajoso dɔ sanfɛ walima teleso dɔ sanfɛ k'ale y'a ye k'a fɔ ko animateur dɔ ko a ye maa min wele ka taa ɲininka ko wulila k'a fɔ k'a bɛ animateur in bugɔ ko yalima o ye buzz ye wa walima ko o ye sɛbɛko ye wa jama sigin bɛ ka aw lajɛ aw bɛ wuli k'a bɛ ɲɔgɔn bugɔ ɲɛ bɛ aw la ko n'a ɲɔgɔnna waleyaw o bɛ se ka kɛ ayiwa ko ye kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ tiɲɛ don buzz ye tiɲɛ ko nka k'a kɛ fɛn ye fɛn min bɛ kɛ tɛmɛ ye fana ma fɔ o de la min ye Aliyu Fofana ye ko Aliyu Fɔnba Sake ale ma faamuya sɔrɔ o yɔrɔ ninnu de la n'i y'a lajɛ limanaw an kɔni ka jamana kɔnɔ yan tiɲɛ don buzz nafa b'a la dɛ k'a kɛ yɛrɛ fɛn ye min ni aw b'a ta ɲɛsin ɲɔgɔn ma k'a kɛ gɛlɛyaw ye walima ka ko kuntan caman de bɛ yen k'o tɛmɛ a ko la an ka jamana tabiya ye dɛ kunnafoni filɛ an ye nin bɔ eko welewele kɔnɔ ko bonya jamanaw an bɛ fasiridi sɛbɛnw kuncɛ ni fasiri min an k'a ma ko aujourd'hui Mali jamanaw kunnafoni damadɔ b'ale kɔnɔna la fɔlɔ ye mun ye ko an ka jagokɛlaw ka soba n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali CESIM k'a bɛna fɔ Ami n'o ye ɲɛma dankan fɔlɔ ye premier vice président Manju Sɛnpara ko Manju Sɛnpara a bɛna fɔ a bɛ sɔn kɛ CESIM ɲɛma ye
ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye président ye o la sa premier vice président a b'o de la sisan nka nin waatinin na yɔrɔ ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Yusufu Bacili e bɛ bolola nin waati in na e sariya ka bolo kan ko laɲini kɛra a bɛ siɲɛ saba k'a fɔ ka bila fiɲɛ bɔda ka d'a ma nka a ma sɔn o de la min ye CESE min ye chambre de Mali don min bɛ yen sisan don in ka falen ɲɛmaa kura ka ɲini walasa baara ka se ka kɛ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ Manju Sɛnpara ale de bɛ ale nɔ na wa ale de dalen bɛ Yusufu Bacili yɛrɛ ka sabu ale de ye ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye Yusufu Bacili mana bɔ yen ale de bɛ gɛrɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko minisiri min n'o bɛ jagoko kunna ale de ye ayiwa welewele dakan bila k'a fɔ ko CESE ma ko kari natɔ in yɛrɛ ko u ka a lajɛ u ka a bila Yusufu Bacili nɔ na o de la kalataw bɛna boloda tɔn in se ka sugandi min bɛna bila Yusufu y'a yira k'a fɔ ko Manju Sɛnpara ale de bɛ sɔn ɲɛmaaba ye i n'a fɔ kow bɛ ka taa taabolo min na n'a tora o cogoya la walasa limanaw Yusufu Bacili yɛrɛ ale ka kasoladon bi na min binnen b'a kan o de ye k'a fɔ bana min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen sɛgɛn Covid-19 ko nafolo dɔ kun dira a bɛ se miliyari caman yɛrɛ ma chambre de commerce ma ko ka nun datugulanw san n'o ye masque ye waati la Ala ka hinɛ Ibrahim Bukari Keyita la ka fanga waati de kun don ko k'a fɔ maliden kelen o kelen masque kelen ka di o ma n'a ye k'a fɔ o nafolo taayɔrɔ de ma se ale bɛ nin waati in na ko chambre de commerce kɔni cogoya de la min ye fura ye o bɛna sugandi ka bila a ɲɛmɔgɔya la kari natɔ in limanaw ka se ka a kun cɛ min ye Bulukasunbugu n'o ye Bamakɔ sigida fɔlɔ ye commune 1 ayiwa ko kalanso dɔ ani bar dɔ n'o ye minkɛyɔrɔ dɔ ye olu de bɛ kɛlɛ la ni jateminɛ kɛ da in kɔnɔna la yen nɔ ko sifinnakaw minnu bɛ ayiwa société civile kɔnɔna la Bulukasunbugu la ni denmansaw n'o ye kalanden mansaw ye commune 1 kɔnɔna la yen nɔ a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ in yɛrɛ la kalanso dɔ de bɛ yen n'u k'a ma ko complexe scolaire Mamadu Jara e de bɛ Bulukasunbugu commune 1 kɔnɔna la yen a yira k'a fɔ kalanso in ani minkɛyɔrɔ dɔ de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yen ko kalanso in a kɛ mɛ ka caméra de surveillance n'o ye jatala minnu bɛ yen ni maaw b'a dulon u ka sow la ka se ka kɔlɔsili kɛ o caméra de surveillance min n'o bɛ kalanso in kɔrɔ dɛ min ye minkɛyɔrɔ in ye o de y'a yira k'a fɔ sabu minkɛyɔrɔ fana ma dabɔ maaw ka taa u ka ye sabu maa fasugu bɛɛ bɛ taa yen nɔ a yira k'a fɔ ko minkɛyɔrɔ in o de nana ɲini complexe scolaire Mamadu Jara fɛ k'u ka caméra de surveillance bɔ yen u k'a ɲɛsinnen bɔ olu ka yɔrɔ ma n'i ye jateminɛ kɛ jamanaw min bɛ tali kɛ baara min filɛ nin ye n'a a client y'a yira k'a fɔ ayiwa olu tɛna se ka jɛ ni o ye walasa Mustafa Bokum min ye denmansaw parents d'élèves ɲɛmɔgɔ ye ale ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye olu ye caméra de surveillance don kalanso in na ko mairie de ye yamaruya di o ma wa kalanso in yɛrɛ ka sigi commune 1 kɔnɔna la mairie de ye yamaruya di ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw bɛ a ko fana kalama nka a nana ye k'a fɔ bi jamanaw ko minkɛyɔrɔ in n'o ye bari in ye ale de filɛ nin ye ka kalanso in ɲɛmɔgɔw wele ɲɛma bi sama-samani bɛ sen na nka min ye sigiba n'o ye commune 1 Bulukasunbugu kɔnɔna la caman de wulilen bɛ k'i jɔ bi k'u ni kɛlɛ la fo ka se ka se sɔrɔ sabu u ka jate la baara tɛ se ka sigi kalanso kɛrɛfɛ kana kɛ tiɲɛni ye ka ɲɛsin denmisɛnninw ma fana kunnafoni laban min dira maa min ye kunnafoni sɛbɛn n'o ye k'a tera a yira k'a fɔ kunungo yɛrɛ tribunal la ko kalanso in ɲɛmɔgɔw ani bari ɲɛmɔgɔw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen fɛn kɔni ma dɔn a jaabi la fɔlɔ ayiwa an b'a bila yan limanaw aujourd'hui Mali an ye ne sɔrɔ a kɔnɔna la Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ k'o lakale o fo dan ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Tarawele fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 97